ye o de barka ka bon an kana sigi ten an bɛ wuli ka jɔ kɛ sabula an gɛn bɛ ka kibaruya caman mɛn a kan ni min ye min mɛn a kan ni min ye sɔn mɛn a kan an bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan fasoko de don maa si kana faso in nabila nafolo ye sabula diɲɛ wari bɛɛ bɛ kamalen bolo a ko ne denmuso bɔra Ameriki k'a bɛ n ye ko fɔ a ye k'a bɛna baarakɛyɔrɔ la k'a bɛ ne fo k'i sigi sa dɔn numéro 1 k'e ye mɔgɔba de ye a k'an ce a ko nin y'an ka chef ye ko nin y'i den de ye an b'i fo diyara n ye koyi k'a bɛ n baara kɛ k'a tun bɛ kalan na États-Unis a nana a bɛna baara ɲini yan aw k'an bɛ baara d'a ma ko ne t'aw ka baara fɛ ninnu bɛ mun baara kɛ ninnu ye adamadenw de ye ko kana fɛn fɔ ne kɔrɔkɛ ma dɛ k'a ɲɛfɔ a ye kɛ k'e bɛ kumakolon fɔ a ma tan ko nin ye dɔn numéro 1 de ye k'an bɛ baara d'i ma yan ko ne tɛ baara kɛ aw fɛ ne ye aw taabolo min ye o ma ne diya ne ye kalan min kɛ ne bɛ t'o baara ɲini ne bɔra fo Amérique ka na wa ni n ye baara sɔrɔ n bɛ n'a fɔ a ye ne tɛ baara k'a fɛ nka ni n ye baara sɔrɔ n tɛ to yen n b'a fɔ a ye ne n'aw tɛ kelen ye dɛ masaji min bɛ baara k'ale fɛ cɛkɔrɔba min y'a ka ɲɛmaa ye o denmuso don Priya a k'i ye na maloya dɛ a ye ko ne tɛ baara k'u fɛ o ko nin ye suruya de ye ko nin ye malangolo de ye sa ko kan'o kɛ bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don bɛɛ n'i ka mɔgɔ dɔn cogo don i bɛ se ka taa ko i ka na a k'a ye na maloya de ye ko kan'o jate k'i den de don a bɛna faamuya o ne sigi mɛnna jogatigi bɛ dɔn wa k'i sɔnna ye wa k'i denmuso in kun minɛ kojugu a taabolo in ka di n ye yɛrɛ ko ka tɛmɛ nin kan k'a b'a fɛ yɛrɛ de ko nin diyara ye kojugu k'o fɔ cogo ɲɛ k'an bɛɛ de kɛra kelen ye suruya yɛrɛ de a ka d'a ye kojugu ko nin bɛna kɛ ko duman ye koyi ko den dɔ bɛ yɛrɛ bolo wa ko komi suruya bɛna nin ta Don Pakistan féroce i bɛ taa Inde i bɛ taa nin wari di an baarakɛ ɲɔgɔn ma k'an bɛ sira fɛ ka nalen ko boisson filɛ kɔrɔ i bɛ ka miiri npogotiginin na ko npogotiginin jumɛn a ye min ye dɔgɔtɔrɔso la kɛ min nana a ka baara ko kuma fɔ kɛ masaji denmuso kɛ k'a yɛrɛ natɔ filɛ k'i denmuso bɛ nale dɛ ko ne bɛ siran ale ka ko ɲɛ n t'a dɔn a bɛna kiiri bɔ de kɛ ninnu na an m'a dɔn a ma nɔgɔ n denmisɛnnin kalanna nanzara jamana na ka ban a ka sariyaw ka bon ko baara sɔrɔla ka sɔrɔ aw tɛ k'a nana an kama de ko mun bɛ yen tiɲɛ tɛ nin na ko n yaalala dugu kɔnɔ n ye kalan min kɛ n ye baara ɲumanba sɔrɔ ne ni aw ta tɛ kelen ye
wala kama nya fay ko ni bara soro ko mina fay boya be boya masigi be तुम्हारे टैलेंट को ढूंढते हुए नहीं आई, ये तो मेरा भाई ने एक को launga barati kele ko तुम्हारे टैलेंट की वजह से ही मिली। नो दादागिरी ko ne tiga fo famaula ne ko rege ne ndogani maketa ndaketa ko ne fe chite aula ere और तुम जवाब देते हो kala ka chiro nyina ere la और कोई काम है तुम दोनों को? ay bara nyini suno ne nga bara soro kaba यही इन्फॉर्म करने के लिए wane bita nga bara ge sisa चलती हूँ। kan nafa bwala भाई ये लड़की तो बिल्कुल ni jari ele korobale अपन बुलाते आप आई लव यू बोल देना। ndawele ka fa ki ba fe ko mi kasira डॉन नंबर 1 है आप, kan wa shefu kasira और आप होके एक लड़की से डरते हो। akwai madal ka jarabi ni jarabi la dro jarabi la isran doni an so ne be kasira musu en misela de निकल गई ना, कब आप आई लव यू कहेंगे, कब afagi ba fe sa मेरी बारी आएगी। अपने छोटे भाई के बारे में तो सोचिए, ori kadini mu ऐसे अकेले जिंदगी बिताने में क्या मतलब है? ni eta yana bole परिवार बनाइए, चलता है अपन। बात तो पते की है जादव ने। kala kan nga yana bole abe miri musu ina priya masaji de musu ne barake nyugon de musu nya ko muna ko jugu ko fen jumen kan ni musu ni ne suriya bai fe musu jumen che kan musu bai ibi min fe o miri yoro jana तुम रूप की रानी, रूप की रानी। जुल्फ घटा आंखें हैं कमल, चेहरा नूरानी, चेहरा नूरानी। wani musu yi kumi ba fu masa musu de do aka ko geta nun bebe kan jarabe ala चांद परी लगती हो तुम, रूप की रानी। जुल्फ घटा आंखें हैं कमल, ne ba do ka fo ne dusu ko mi laban ni mbugo tigi ni mbulu मेरे पास आजा, हम में समा जा, बन जाएगी प्रेम कहानी, ko amaro ka fo ni e fele kun daga la jandam ne le ne suriya bai bolo so प्रेम कहानी। चांद परी लगती हो तुम, रूप की रानी। aka ko geta fitinu mbela jelebi ka do fara aka ko yanye ka aka ko geta kelingelen mbela jelebe mon chogola हंसनी तू, मोहिनी तू, हो गया ये दिल दीवाना। dusu kun jarabilen ti fi दूर मुझसे तू nyeda masa musulama ko ga chuko masa musulama खो गया इनमें, wani musu masa musu yere de कुछ नहीं मैं wannan ne kun jarabila de aka ko geta ni be sidi temenyi na ma तुझको देखूं, तुझको सोचूं, तूने मेरे दिल में जगह है बना ली। चांद परी, हे चांद परी, चांद परी लगती हो तुम, रूप की रानी। जुल्फ घटा आंखें हैं कमल, चेहरा नूरानी। muso in tara wati mai shirya bai a shigile a mirila nindela ka muso yi bazena ka laban ka miri i b'a fɔ n'ale ni muso in kɔni diya yɛrɛ fɛ u ye bɔlɔn furancɛw minɛ ka kuluw minɛ ka yɔrɔ cɛ ɲumanw minɛ ni ka nisɔndiyaw sɛmɛsɛmɛ ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen shirya a mirinaw ni a hakilinaw de ye खोई खोई ये निगाहें, खोए खोए तुम भी हम भी, पास मेरे diya ye fɛnba de ye waati dɔw la n'a donna bunadamaden na diya i sigilen bɛ se ka sogo ka sɔrɔ hali i ma sunɔgɔ अपने ये मौसम भी, बाहों में जब आ गए हो, फिर क्या शर्माना। तेरी खुशबू महके, ये दिल मेरा बहके,
ko n'i y'a ka cɛɲaw filɛ k'a ka maloyaw filɛ dɔrɔn ko masamuso nana robe kirani चांद परी लगती हो तुम रूप की रानी जुल्फ घटा आंखें कमल चेहरा नूरानी आ मेरे पास आजा आ मुझ में समा जा बन जाएगी प्रेम कहानी बन जाएगी प्रेम कहानी उसका केस डील करने के लिए जो एक aiwa fɛn min ye a ka dossier ye an bɛna di an ka inspecteur ma ne ye Gulshan ASP पाकिस्तानी डॉन Pakistan bandi belebele kan ka don an fɛ yan a ka fɛn bɛɛ lajɛlen fili bolo ni i b'i jija a la mission y'i ta ye ala k'a tɔgɔ duman d'i ma ASP Gulshan ASP Gulshan a bɛ sɔn ko caman ma affaire in dira a ma a y'i kunda yɔrɔ jumɛn kan ko ka jɛ soba नया एसपी आया तुमसे कुछ Surya ba i ka so यादव n'i bɛ fɛ i ni chef ka ɲɔgɔn ye n'an ka taa बहुत o Surya nouvelle bɛ yen पब्लिक के बीच तुम्हारी बहुत पावर चलती awɔ n y'a dɔn fanga b'i la se bi ye कल मैं कुछ वीआईपी से मिला था Pakistan आप इंडिया के a dɔn a kan ka na लेकिन मैं n bolila ka se maa ma ko ka teriya sama n'a ye a bɛɛ lajɛlen banna n fɔlɔla maa fɔlɔ min na se b'o ye o ko k'ale tɛ se mɛ o ye de ko fɔ ne ye खिलाफ नहीं जा सकता n sera minisiri dɔ ma n y'a fɔ a ye o k'a kunbɛn k'a lajigin walasa a ka n'o fɛ yen मुझे एमएलए बनाने वाला o ye de ko fɔ ne ye अगर मैं उनके o ko maa si tɛ se bi k'i kun don nin bandiba in kɔrɔ खिलाफ भी आपको नहीं छोड़ेगा ni Surya tɛ ले लेगा या फिर मेरे पार्टी awɔ parti kɔni bɛ ne bolo anw mago bɛ wari la nka an bɛ siran एसपी साहब सूर्या का या काउंटर करना चाहते ko e ka Surya de ko fɔ a ye kafe d'a ma o ye minisiri in denmuso ye a ko bɛɛ ko ko Surya सबके o दिलों de में la राज nana करते हो a ko bɔn ne a dilen bɛ ne de ma a affaire dilen bɛ ne ma mɛ ne yɛrɛ ye bandiba ye koyi parce que a ka nafolo caman bɛ ne kɔnɔ काम हासिल tɔgɔ b'a la ko n ye polisi ye mɛ ne bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma से क्या होगा a b'a bolo di ma a bɛ jigin i fɛ yan ne ye polisi ye e dun ye bandi de ye ne fɛ फिरोज का फिरोज की a bɛ kusa i ma ferosi bɛ na i bɛ kɛ a jatigi ye मैं फिरोज भाई का wa i bɛ fɛn sɔrɔ a la koyi उनको नहीं मालूम a ye ne yɛrɛ kɛ fɛn ye ni n ka tenni कोई ye नहीं मानेगा क्योंकि मैं ne ye polisi ye e dun ye gunda de ye a ko a ye marifaw bila a kana kɛ ten सूर्या तुम फिरोज भाई i से tɛgɛ di ferosi ma फिर देखो तुम कहां से a कहां ka wusu i ma उसके बाद जो चाहे करते रहना ne b'i sutura a bɛ fɛn bɛɛ k'i ye मर्डर करना और भी a bɛ k'i bolo kabako kura ye संभाल लूंगा जिंदगी i में ka ɲɛnamaya b'i diya a b'i yɛlɛma ni nin bɛɛ ye मिल बांट के खाओ लाइफ को ɲɛnamaya mago bɛ lafiya la ऐश करो a ko e ye polisi ye wa e ye zon de ye i bolo jigin tenni dir'i ma waati min na i ɲinɛna ko i tɛ tiɲɛtigi ye खैरियत चाहता है तो जल्द से जल्द mɛ n bɛ fɛ i ka bɔ yan sisan नहीं गया तो a ko kuma t'an cɛ a ko bɔ yan dɔrɔn n tɛ fɛ k'i ye fasodenjugu bɔ जाने के लिए कहा ना fini dɔ b'i la i ni min man kan bɔ ani minisiri bɛnna o bɛ n'ale Surya fɛ yen o dun y'a fɔ a ye सूर्या ko Surya उद्योगपति आशु ने ko Ferosi ye jatigila sɔrɔ a yɛrɛ la dɛ Ashoku y'a kunbɛn आशु को k'a Ashoku wele ka telefɔni di yan आशु जो Ashoku k'a kɛra cogo di है क्या ko
Come for a chiedua. तुमने सच सुना है A go chiedo. देखा जाए तो मैं Ne feroci to Yakana Magan Jatri, a begging fee. Gamaga Fude, a million chamandia. और फिर It was a society binendo. No political any water. क्या बिजनेस है? Kumo Aferi. दवाइयाँ तैयार होती है हम लोग Kabu Kusane Mane binendo sound. और फिर दोनों को मिक्स करके बेच देंगे ये गलत बात है आशु। Kimanu Mangede. मालूम है ये गलत है सूर्या Akonyado. तुम लोग मारे जाएंगे। A go demission misa. आधी कम हो जाएगी सूर्या Filato Bicha. Drogubina. मत पिलाओ। Kiba Dabla. Usuria. फिरोज की एंट्री से Kanasira. है क्या अरे तुम डरो मत Mi kofa ya tise Emma. वो तुम्हें कुछ भी Fuiti Esoro. मालूम है तुम किससे बात कर? Agonete. Mefe ka Dabla. डूबते हुए सूर्या से Agone Furatala. माधव जी, Ago Same Mefe. जादव, Yada. आशु कल Aita show fa kana sine so ma ya nyela. Parce que demission chama mina sani kamale ndo na ngadula. Fala to bichaya. Muso che down bichaya. नो नो Kuchiaga fo jamana ka jo baraka ke. Ko ka je prop Surya Bai. Ya fa chuo ma garati. Feroz Don Pakistan. Alors mi ambiance de la wati be. क्या है Ka gara chuo. में जो सोच रहे हैं नहीं हो सकेगा। Ah ko gala do gala de. यहाँ पर सूर्य नाम का एक डॉन है। Kwa shogo ko na bi jigafi. Wa ka fagara de. Ko ma wala te Surya do. तो सूर्य ने Ne refla ke na ka. उसका नाम बताया था सर। Ka ni fo shefu मुझे yi. एक हफ्ते के अंदर नौकरी छोड़ने के लिए कहा है। Ko na bi na ka mi jati la wore ni. Ko mi ngun sona ka fagara. 1 मिनट सर, इंडिया से एसपी Ko nga speter ga do. Gulshan. Ko Surya bi na ke de guye de. एसपी, Ko SB. मैंने तुम्हें इतने पैसे Ne jiye na folo bela jele di mamuna ibe misya te komisenuna. कोई न कोई सरफिरा होता है Eni Surya do wari min be bulu. E ka nga nyana bodi. तो खल्लास वो बहुत पावरफुल है सर। Ko fanga bala de. हजामत बनाने के लिए लाखों Ko ne bi na folo min de ma. E ka nga ku nyana bo. Kana wele komisenuna. आपसे हाथ मिलाया तो पीछे नहीं हटूंगा सर। सूर्य टेढ़ी खीर जरूर Ko nga na Surya neglige de. Ka jola ka buya. Ni tora kana ka sura na le makamfo ka ti be. क्या कहते हो? Ko ni meka kanu fo ne bo me. सूर्य से टक्कर लेना आसान नहीं लगता। सही वक्त आने का वेट An min na folo dama mi fen dama bi solution solo na ta solution solo an ba bila mi ma wore ni. Bara bi keti. सूर्या में कितना दम है, हमसे ज्यादा या कम? On se ka kungo dale ma ko nyana bo ayi. क्या O mun baby. आइए Ai na yere ni mangana ni ka koro balle bi nyo afa ya. आज तक अपन ने आपसे कुछ नहीं मांगा, बस एक ही ख्वाहिश है आप Me fe ka fen bela jene fai. Kana do gala de. Tien fai. Ni ben fe dro tien fai. पॉइंट ब्लैंक पर Kau te jume. डॉन समझते हो। De be marfa ke ta do koro ko ne afuka ka bara ni na me na ti bara ni na bara ti aulade ya. भाई जाओ बात तो करो। Ko ka ni fai koro wa ni fai. बोलो ना, Ka fuke. जादव तुमसे कुछ कह रहा था ना। Yana ga marfa cha yere la. Tien fo. वाह डॉन, Abe fe ga min fo itu fo sa. मुझसे डरने की कोई जरूरत नहीं। डरो मत तुम। भाई होकर Ka fai sa kana sira sa.
प्रिया